Donald Trump ka kalikansiɲɛ kɔfɛ tɛnɛn don a ye bolonɔfolo min kɛ o kɛra TikTok ka feereli de kan n'o ye chinois ka kunnafoni yɔrɔ min bɛ bɔlɔlɔsira fɛ wa a ye tile 3 de di a tigi ma a ka feere Amérique jamanaden dɔ ma n'o tɛ u bɛna bali États-Unis jamanaw kɔnɔ. Ne hakili la TikTok kanu dɔ bɛ ne la hali bi bawo n taara TikTok bɔlɔlɔsira fɛ ne ye sifin minnu ye 100 sarada u bɛ se 36 ma. Nin ye kangari laban de ye ka ɲasi baarada min tɔgɔ ByteDance ma min ta ye TikTok ye n'a daga bɛ Pɛkɛn Chine faba la ni mɔgɔ miliyɔn 170 bɛ baara kɛ n'a ye Amérique. Nin dɔgɔkun in na TikTok tun datugura waati nin kɔnɔ tuma min États-Unis sariyabulon ye sariya waleya ko TikTok ka feere Amérique jamanaden dɔ ma walasa u kana bali États-Unis. TikTok ɲɛmaba n'a tɔgɔ Shou Chew n'a tun bɛ Donald Trump ka kalikansiɲɛ kɛnɛ kan a ye États-Unis jamanakuntigi fo ani ka waleɲuman dɔn a ka ja dɔ kɔnɔ juma tɛmɛnɛ. An nisɔndiyara ani ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲasi jamanakuntigi ma tiɲɛ na bawo a y'an ka baarada faamuya jamanakuntigi min don a y'a hakilinaw fɔ TikTok kan ani sini ɲɛsigi. Nka sariya dɔnbagaw dɔ y'a jira ko Donald Trump ka laɲini bɛ se ka kɔlɔlɔw dɔ lase Oracle baarada ma bawo TikTok baarada in b'o de so kɔnɔna na wa sariya in waleyara sariya bulon fɛ ka ban. Alan Rosenstein ye sariya dɔnbaga dɔ ye Minnesota sanfɛ kalanso la. It's quite possible, and I suspect that Oracle shareholders... O sika bɛ ne yɛrɛ la ka ɲasi Oracle ani lafasalibaga minnu ni bololosira dɔnniya b'u la a kana kɔlɔlɔ lase u ka baarakɛɲɔgɔnɲaw ma. A bɛ se ka kɛ fana yanni tile 2 kɔnɔ Oracle baarada ka $100 miliyari 100 de bɛ sɔn ka dɔgɔya wa Donald Trump tɛna se ka foyi kɛ o la. Donald Trump ka sarati fɔlɔ kɔnɔ a tun b'a fɛ ka TikTok bali États-Unis bawo k'a tun bɛ jamana sɛbɛnw dɔ bila ka taa Chine marabagaw bolo kan. O kama Donald Trump kunnafonidilaw ɲɛna a fana y'a jira ko Amérique jamanaden dɔ ka TikTok san n'u b'a fɛ a ka to États-Unis. Ne bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko bɛnkan bɛ se ka kɛ 100 sarada États-Unis bɛ 50 ta TikTok la a tilancɛ tɔ kelen bɛ to u yɛrɛ bolo kan. Tiɲɛ don sariyabulon ye tile 3 de di TikTok ma a ka feere Amérique jamanaden dɔ ma nka feereliko kuma in kɔni ma bila kɛnɛ kan fɔlɔ. Adam Kovacevic ye jagokɛ cakɛda dɔ ɲɛmaa ye. N'a ma ɲamariya ne hakili la o ye tamasiyɛn ye min b'a jira ko Chine marabagajɛkulu TikTok lakanako matarafali bɔlɔlɔsira fɛ o bɛ nafa caman de lase u ma. O de kan k'an jɔrɔ tiɲɛ na o de kosɔn sariyabulon fɔlɔ la ka nin sariya in bila sen kan. Tile 3 kɔni de dira TikTok ma walasa Amérique jamanaden dɔ ka san o kɔnɔ. O ye Donald Trump sera ka dɛmɛ min k'a ye nka a bɛ komi halisa TikTok ka to États-Unis o sika bɛ mɔgɔ caman na.